Politiki kɔrɔ de k'i ka wari ladon jamana kɔnɔ, mais politiki kɔrɔ de k'i ka mɔgɔw futinɛ ka kɛ ɲɔgɔn kan. Cɛ, u k'a ci. N'u ye, u bɛ mɔgɔ wɛrɛ mun sigi, u k'o sigi. A kana caya quoi, a kana caya. Parti cayara kojugu. Parti politique, u k'a ci, u ka segin ka segin a kan. Minnu kan ka sigi, u k'o sigi. Transition, u ka fɛngɛ kɛ, vote kɛ. Mɔgɔ min kan ka sigi, u ka sigi fanga la quoi. U ka yɛrɛkɛ yɛrɛ, a nafa foyi de t'an kan. N'i y'a mɛn dingɛ o dingɛ kɔnɔ, olu de don. N b'a fɔ avec la tête haute, politique, n ko politique ka bɔ yen yɛrɛ de. Wɛrɛ t'a la, jamanadenw ka kuma de don. Lasigiw kɛla depuis village la ka na commune na, ka na cercle la, ka na région na, fo ka na se Bamakɔ yan. Ni a kun nana cɛ yan yɔrɔ la yan, ne bolo, n'a ko ko a bɛ jamana ko de la, a bɛ fɛ ka jamana mara jamanadenw de ye. Moi, je suis politique, ne yɛrɛ bɛ politique kɛ. Donc n'i y'a mɛn i bɛ politique kɛ, jamana de b'i bolo, jamanadenw de bɛ yen. Donc ni jamanadenw ye min fɔ, i b'a to olu ta la, n'u ka laɲini bɛn n'o de ma. Sinon ne yɛrɛ hakilina tun tɛ partiw cili ye, nka ni jamanadenw ye min fɔ, an bɛ tugu o de nɔfɛ quoi. Min ye ka président kɛ chef de l'État, président de la République, ka transition kuma in bɔ yen, bon, a mɛnna. Ne yɛrɛ tun y'o kuma fɔ, ne tun y'o kuma fɔ hali n ka barokɛdaw la ni n teriw ni ɲɔgɔn cɛ. N m'a fɔ n ko juridiquement, n'i y'a fɔ ko transition, a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ dɔ ye jamana marabagaw bolo, min ye hali partenaires nali ni investisseurs nali ko ye. N ko donc an bɛ se k'a ɲɛni a ɲɛnabɔ cogo dɔ la, même s'il faut mettre la forme dans les choses pour que ka appellation in falen. Bon, politiciens, u k'u hakili sigi, parce que jamana in filɛ nin ye position min na, n'a tor'olu bolo, a man ɲi, parce que n'i y'a ye sɔrɔsiw yɛrɛ, sɔrɔsiw bɛ fanga la, olu dɛsɛra u jɔyɔrɔ la wa. Bon, jamana in, a tɛ se ka mara, jamana tɛ se ka jɔ tant que a ma kɛ dɔ ka ɲɛkumu kan wa. Bon, an b'a jɔli sira kan, mais nin ko bɛ ka k'an na quoi. An ka a muɲu, kurantigɛ fɛn o fɛn, mais an ka muɲu, ko bɛɛ n'a wagati de don. Mais an bɛ mɔgɔ minnu bolo, an ka ɲɛmɔgɔ, an ka da u la dɔrɔn, an ka kɛ kelen ye, jamana bɛ avancer quoi. Bɛɛ b'a dɔn wa, a mana kɛ cogo o cogo, kunun ni bi tɛ kelen ye.